Aw ni yakuma Maliba fɔli kɛnɛ lajɛbagaw, an bɛ foli di aw ma, aw minnu bɛ sigi jabaranin kɔrɔ kuma bɛɛ k'an ka nin jamukan in lajɛ ka bɔ yan aw ni anw na, ko Ala ka haminakow bɛɛ nɔgɔya, ko jamana in ko Ala yɛrɛ k'a basigi, ko Ala ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ. Ayiwa, ko Ala ka san caman fana jira aw ni ne na. Ayiwa, bi an wulila ka se an ba dɔ ma ani anw bɛna masala Maliba fɔli kɛnɛ kan. N bɛna a ɲininka, a bɛna a tɔgɔ ani a jamu fɔ aw ye. An bɛ tɛmɛ ni babu tɔ ye. Ne ba, i ni ɲantuma. Nse. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbaga jamaw ye? Fane Bintu Danbele. Madame Fane Bintu Danbele, e man ka se Maliba fɔli kɛnɛ kan ɲinan bɛ. I bɛ se ka i yɛrɛ kofɔ mɔgɔw ye wa? Madame Fane Bintu yɛrɛ ye jɔn ye? Ne ye tanulikɛla de ye fɔlɔ. Fɔlɔ fɔlɔ, an denmisɛnma, an tun bɛ tanuli de kɛ, mais sisan tɛ, awɔ. Ayiwa, e ko ko aw tun bɛ tanuli kɛ aw denmisɛnninma, o kɛra i b'a fɔ san wagati jumɛn? 79, k'a daminɛ 79 ka na 84 la. 79, 84. A tiɲɛna mama, an b'a dɔn ko e tun ye tanulikɛla kɔrɔbalen ye, parce que wagati tun y'a sɔrɔ ko tun tɛ i b'a fɔ bi. Ayiwa, an bɛ taga ɲɛ mama ni ɲininkaliw ye. E tun ko k'e bɛ tanuni kɛ fɔlɔ, tanuni e y'a dabila wa, walima i bɛ k'a kɛ hali sisan? Aa, an tun b'a kɛ fɔlɔ cogo min na, i n'a fɔ chorale tun ye waati bɛɛ ye, mais sisan ta t'o ye. Sisan ta, kuma kelen kelen église kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ u bɛ yɔrɔ di musow ma. Ni yɔrɔ dira musow ma, u b'a fɛnɛ ka dɔnkili da. Sisan ta ye o de ye. Fɔlɔ tanuni cogo ani sisan tanuni cogo, walima kelen don wa? I bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o la wa? Bɛɛ tun bɛ se ka dɔnkili da? Parce que an b'a ye bi bi in na, dɔnkilidalaw cayalen don, tanunikɛlaw cayalen don, mɔgɔ bɛ wuli ka tanuni kɛ. Fɔlɔ a tun bɛ ten wa, mama? Aa, fɔlɔ ta tun tɛ ten. Sani i yɛrɛ ka ta chorale dɔnkili la, i tun bɛ jate minɛ fɔlɔ de. I kɛtaw, i kɛcogo, o bɛ jate minɛ. Hali ni mɔgɔ bɛ aw cɛla min ye dɔnkili kura bɔ, jamakulu dɔ fana bɛ yen, dɔnkili bɛ passer olu ma, olu b'a sɛgɛsɛgɛ. N'a ka kan ka da chorale fɛ, a bɛ da. N'a man kan ka da, a tɛ da. Anw ta tun bɛ ten. O jamakulu, olu tun ye pasteur de ye wa, ou bien comité dɔ de tun sigilen don minnu tun bɛ o baara kɛ? Pasteur groupe dɔ de tun sigilen don o baara kama. Nka bi bi in na, a ko bɛ cogo di? Bon, bi bi in na, ne tɛ fɛnw bɛɛ kibaruya kalama kosɛbɛ, nka ne ma da la n'o groupe bɛ yen sisan i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min. O diyara an ye. An bɛ taga ɲɛ ni ɲininkaliw ye hali sisan, mama Bintu. Ɔ, fɔlikɛminɛnw ta nasira la dun, an b'a ye sisan batterie bɛ yen, piano bɛ yen nɔ, a n'a fɔlikɛminɛnw caman. Fɔlɔ la, o minɛnw fana tun bɛ aw bolo wa? Fɔlɔ la, minɛn tun tɛ. Anw y'a daminɛ waati min na, minɛn tun t'an bolo. An tun bɛ tɛgɛrɛ de fɔ ka dɔnkili da ka Ala tanu ni o ye. Ani kɔfɛ, quatre carré nana, an ye o fara an bolo da la. Ne bɔra dɔnkili da la ka quatre carré de sɔrɔ a la. Mama Bintu, aa, anw bidenw tɛ quatre carré dɔn dɛ. I tɛ dɔɔnin ɲɛfɔ an ye quatre carré ko in na? Fɔlikɛminɛn sugu jumɛn? Ayiwa. Yirima de don wa, tari a kun bɛ cogo di? Yiri de kun dilannen don, i n'a fɔ n ye quatre carré fɔ cogo min. Yiri dɔ de kun dilannen don ten ka golo golo k'a la. K'a biri. Awɔ. A kun bɛ k'a fɔ. Biri ni golo ye, a bɛ fɔ. U kun bɛ fila de fɔ, fitinin ni kumaba, awɔ. An b'a ye tanunikɛlaw bɛ taa kɔɲɔyɔrɔw la ani denkundi-kɛyɔrɔw la ka taa tanu kɛ o yɔrɔ la. Aw tun bɛ o ɲɔgɔnnaw kɛ wa? Awɔ, denkundiw la, an tun bɛ taa ka tanuli kɛ, ani kanw fɛnɛ, an tun bɛ taa ka animation kɛ. Kɛra jeunes ta ye, a kɛra musow ta ye, an tun bɛ animation kɛ o bɛɛ la. Mais anw ka waati la, i tun bɛ Ala de tanu, mɔgɔ fasada tun tɛ yen. Donc aw tun bɛ Matigi de tanu, mais fasadali tun t'a la. O tun t'a la. O tuma a kun bɛnnen de tɛ wa, tari comité min tun sigilen don ka tanuni ko sɛgɛsɛgɛ, olu de tun tɛ sɔn a ma wa? I bɛ se ka dɔɔnin ɲɛfɔ an ye. N'i bɛ tanuli jate minɛ Ala ka so kɔnɔ, mɔgɔ man kan ka tanu yen, Ala dɔrɔn de ka kan ka tanu. O jate minɛlen kun don, a tun bɛ kɛ o cogo fana la. O diyara an ye kosɛbɛ. Ayiwa, i da bɛ se ka don gɛlɛya dɔw la aw ye minnu sɔrɔ tanuni kɔnɔna na, gɛlɛya dɔw? Gɛlɛya minnu fana tun bɛ yen fɔlɔ, yɔrɔ dɔw la, dunun tun tɛ se ka fɔ, dunun tun tɛ fɔ. Aw tun bɛ sigi ka dɔnkili da ten, ka dɔn fana kɛ. Cɛkɔrɔba dɔw tun bɛ egilizi kɔnɔ, olu ma jɛn n'o ye ko sani olu ka don Ala ka so kɔnɔ, olu tun bɛ o dɔn ninnu de kɛ, ani dunun sen min bɛ fɔ, olu tun bɛ o fana de fɔ. O la, dɔn ninnu bɛ olu hakili jigin u ka bɔlikow de la. O de y'a to olu tun ma jɛn ni o ye fɔlɔ, mais kɔfɛ u nana faamuli kɛ, u sɔrɔ dunun ka fɔ, dɔn ka kɛ a cogo la. Mais u nana faamuya k'a fɔ ko dununfɔ ni tɛgɛrɛ ni dɔn, ko o tɛ ko min ladala ko dama, mais ko hali Ala ka so kɔnɔ, Ala ka so, olu yamaruyalen don ka kɛ. O diyara an ye. Aw ye nafa jumɛn min sɔrɔ tanuni kɔnɔna na? Tanuli kɔnɔ, tiɲɛ na, ni i bɛ Ala tanu yɛrɛ yɛrɛ waati min na, i b'a sɔrɔ tiɲɛ na i yɛrɛ nisɔn ka di. Ni i nisɔndiyalen jɔra jama ɲɛfɛ, i b'a ye i bɛ fɛn kɛ min bɛ diya Ala ye, ani min bɛ i filɛbaaw fana nisɔndiya. An kɔni ye o nafa de sɔrɔ a la, awɔ. Mama Bintu, an b'a ye sisan ni mɔgɔw bɛ tanu kɛ egiliziw kɔnɔ, mɔgɔw bɛ na ka na wariw d'u ma, mɔgɔw bɛ lajalifɛn wɛrɛw di u ma. Aw ka wagati la, aw b'olu sɔrɔ wa? Ayi, anw ka waati la, o kun t'a la dɛ, ka na wari di aw ma. Ayi, wari tun tɛ di. U bɛ tɛgɛrɛ fɔ aw kun, ka dɔn kɛ aw fɛ, a banna. Ayiwa, ladilikan jumɛn bɛ e bolo ka di tanunikɛlaw ma, bi tanunikɛlaw ma, i denw ma? Ladilikan min bɛ ne bolo ka di, o filɛ nin ye: u kana fasada, u kana sinsin u kan, parce que tiɲɛ na, i ko n y'a fɔ ka ban cogo min, Ala dɔrɔn de ka kan ka tanu, Ala dɔrɔn de ka kan ka bonya. Hali ni mɔgɔ ye bonyafɛn d'i ma, i bɛ foli d'a ma yɔrɔ wɛrɛ, kan'a d'a ma Ala tanuli kɛnɛ kan. O ladilikan de kɔni bɛ ne bolo, ani u ka tanuli kɛ ka nɔɔrɔ da Ala kelen de tɔgɔ kan. O de ka ɲi. An bɛ ka se an ka baro kuncɛyɔrɔ ma. Mama, hali sisan an ma fara ɲɔgɔn na, i da bɛ se ka don korali nafa yɛrɛ la wa, egilizi la, batoli kɔnɔna na? Korali nafa yɛrɛ ye jumɛn ye, pour que anw bidenw, an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la kosɛbɛ? Dɔn ni dɔnkilida dɔrɔn de don wa, tɛgɛrɛ fɔ dɔrɔn de don wa? Korali yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye egilizi la, batoli kɔnɔ? Batoli kɔnɔna na, korali nafa ka bon kosɛbɛ, ka d'a kan koralidenw fana ye waajulikɛlan dɔw de ye. O de y'a to korali tɛ tulonkɛyɔrɔ ye, sɛbɛkɛyɔrɔ de don. Koralidenw, mɔgɔ min bɛ na korali la, a tigi k'a dɔn a bɛ na ka mɔgɔ wɛrɛ de dɛmɛ ka Ala tanu egilizi kɔnɔ. Pasteur bɛ jɔ yɔrɔ min na, koraliden fana bɛ o yɔrɔ de la, ni u y'a kɛ a cogo la. O diyara an ye. I komi e tanunikɛla kɔrɔ ye, walima denmisɛnninw bɛ se ka u bɛ to ka se e ma ka ɲininkaliw sɛmɛ e la wa, i b'a fɔ bilasirali ta fan fɛ, dɔnkilida hukumu kɔnɔna na? Awɔ, an ka waati dɔnkili ninnu ni kuma dɔw, korali dɔw bɛ o dɔnkiliw da, n'a ma da a cogo la. N'an bɔra, anw bɛ fɛnkɛ k'u la, an b'a fɔ aa, nin ton tɛ nin ye dɛ. Ɔ, minnu bɛ u yɛrɛ majigi, olu bɛ na i fɛ so kɔnɔ k'a fɔ aa, aw ko nin ton tɛ nin ye, a ton yɛrɛ ye min ye, o yira an na, ne kɔni b'a fɛ ka se a ton yɛrɛ la. Ɔ, ni o tigilamɔgɔ nana, i kɔni b'a kɛ cogo bɛɛ ka o dɛmɛ, ka o dege dɔnkili dacogo ɲuman na. O diyara an ye. Ayiwa, an balimaw, i b'a fɔ Mama Bintu y'a fɔ cogo min na, a ye welewelekan bila tanunikɛla kuraw ma. Ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka faamuyali sɔrɔ tanuni kɛcogo ɲuman kan, aw ka se Mama Bintu ma, siga foyi t'a la, a bɛ yan ka aw bilasira o hukumu kɔnɔna na. Ayiwa mama, an bɛ Maliba fɔli kɛnɛ de kan, min ye kɛnɛ ye, kɛnɛ min b'a to fɔlikɛlaw, dɔnkilidalaw, olu bɛ se ka lakodɔn cogo min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ayiwa, e hakilina ye jumɛn ye Maliba fɔli yɛrɛ kɛnɛ ko kan? Maliba fɔli kɛnɛ, a ka ɲi, u ka baara taabolo ka ɲi, awɔ. Mama, an tɛ n'i to i ka taa nin cogo la tan, n'i ye tanunikɛlabaw kɔni sɔrɔ i kɛrɛfɛ don min na, parce que aw sɔrɔ man di. Ayiwa, n'an bɛ se ka dɔnkili kurun dɔ sɔrɔ, i ka o da an filɛbaga jamaw fana ye. Ne jigi dalen bɛ Yesu kelen kan, jigi ɲuman don. Ne jigi dalen bɛ Yesu kelen kan, jigi ɲuman don, jigi banbali, jigi bɛ ne fɛ, Matigi Yesu ye jigi ɲuman ye. Eh, jigi bɛ ne fɛ Yesu kelen ye, jigi ɲuman ye, jigi banbali. Mama, ko Matigi ka dubalen ye. An bɛ ɲagali ka Matigi fo i yɛrɛ ka ɲɛnamaya ko la. Ayiwa, an balimaw, an sera an ka ko kuncɛyɔrɔ ma. Nka jani an k'an ka ko kuncɛ, an bɛ welewele bila an ka sponsor bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka Maliba fɔli kɛnɛ dɛmɛ, problème foyi t'a la. An bɛ numéro passer sisan écran kɔrɔla la, aw bɛ se k'a lajɛ ka an wele ka se ka nin jamukan in sponsoriser. An ye min sɔrɔ ka lase aw ma, o de tun ye nin ye. Aw k'an bɛn nin ɲɔgɔn wɛrɛ ma.